Chim. Et t'as fait? A te faire et dengrani. Quand vous faites des nanes, Mélanie, bien quand on boule fouet, Massara Mani. Quand on fait me jouer à ta faire, oui. Allah. Elle était inondée quand on a fait nourrir. On est comme Madina Woodita. A colochard là, parce que quand on te fait quoi, et dégoûter si ça n'est. Madina! Il m'a ou la oui. Calendar, Yana. Madina! Marina! Ah, Kalasha! Naya! Non, Kalasha. Allah. Wa, abin tagama lillahi da mali samara tasina. Nga jugu mugo masa. Kalasha. Ni fari fere kana tuguntan. Oye, ni boras kono fi ngam soro fali. Oye garai ne Alisa. Awoge. Publito no. Na mun kai gana. Abi shire. Aya te shishi. Tasuma ba khora. Awo. Madina ihiro maje he kan flene ati poshon manare. Ati sini misata na so no fo ye nawo. Ati magale nawo. Ni rebe wule no ko absa wotu kunna. Ati ya hisi ni mai ko Madina. Ati sini misata na. Kan ti bilama done. Ashira no mashuro, ashira no nawo. Ama fengela. Ayi. Ama sema. Ama fengela na. Ina fa bi ne don yere di. Quand on fait na be dinani minani tanto quand on te mo don tanto e idu te ko hito Madina no so ti ma je gada ina follow e mala da kamula to la karana dala ka fo ko ati se ga fenkilare quand on fait na yoro mina farga mi fle kamuna ni ate mo do quand on te mo shire don blé ne te sabali ma ple ka ni sigira no tana so ate fo ga nina me kan si ngada ka goro aywa la ka kunya no Kashandei sena kakla kanje sinde nyana kana kaza ma ya zodi idaya yora dina denda na iflanta nyana na widon kana ka finana mena shimina tinsa wande nga singowa ma shimi fa beja na ne plani na sa ai Allah plani bam ai bam iflanta bam wele kola sisa akasira ko baji kanu kena sa munkera nyeba ngunela ebega yamfala le o join Tanaisha join Tanaisha na yasa ai ma do so na ga tida kala la dimini dimina dara mai ai ui Tanaisha dara ga defa ka ma la commence tu ibade ibatara firide kolonala dengarani ibade bon Masara buku Tanaisha dia bulu masara buku na vega fegan den la grine kola Dia kena kalau demi. Mami demi. Sumke. Ada tu gaji. Mana dah? Ini masih. Wah, ada bila. Ni terus nana anu. Ko asinam so bara. Awo. Ni ko ka purke faabe do sinam so ya tugomna. Me faadu nam terus era la. Ambo ko kete tu gaji. Faadu ne terus la. Faadu nam terus la re. Na kalamu. Ama ga kete tu gaji sa. Terus. Akajugu ya kise bile. Jino yoro de dimna terus ko. Tu gaji ta. Akan ka tade. Karamo ko ni gele ara re. Ama gele ara. Terus yoro de kajugu ya kise bile koso. Jino dimna akoro ka fadu ala. Ni yoro ti ba ko nke. Sina kele ni no ngabara ke pour que ne bise kan tani so.
nka ne nana ye ko in bɛ ka taa cogo min na o t'a taa cogo ye. karamɔgɔ ne kamana ganna dɛ solution foyi de tɛ yan. solution foyi t'a la dɛ. solution foyi t'a la. o gɛlɛyara dɛ. parce que an ka dɔnni ye fɛn min ye an ka dɔnni bɛ jinɛw de bolo n'olu y'a bila yɔrɔ min na ne seko t'a la bilen dɛ. karamɔgɔ ne ka 75 kɛ i tɛ juru don n na. a ka wari foyi de tɛ ne bolo yan bilen. karamɔgɔ ka ne fɔ. a ka wari foyi tɛ ne bolo yan ne y'a bɛɛ bɛ misi ni sɛw ni baw la. nin ye n kamana gan dɛ. ayiwa a ko kɔni a kɔni kɛra baara ye sa dɛ. ne bɛ taa o la. ayiwa sira bɛ yen. ni terimuso m'a kɛ ka ɲa ni terimuso tun y'a kɛ ka ɲa an filɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se yen. ni kɔlɔkɔlɔ ye. Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc, à faire un continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc, nous j'aime pas d'enta. On va de mes vidéos c'est pour propulser tout le monde. La dernière fois, on a fait un j'aime ni femme pas d'un solo. Mais donc, on a une offre alsa à courage ta. Barça, couille non démeri. Ni a j'aime ni femme ta. Donc, du coup, un page be booster, vidéo be booster. Est-ce que vous voyez? Vidéo kadido et alsa, mais au tega siga soro. O b'a sɔrɔ cogo di ni aw ye j'aime ta ka abonné o b'a to u bɛ vidéo partager donc a ɲininen don an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager. Maga ni bana ko in maga bana tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ a tɛ ka nɔgɔya yɛrɛ ne yɛrɛ de sɛgɛnna walayi ne sɛgɛnna dɛ sunɔgɔ ye 100 ye ne tɛ hali 1 kɛ ne sɛgɛnna yɛrɛ de walayi na sɛ dɔ da gabugudan na k'an sigi walayi a yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la a ka dɔɔni sunɔgɔ. ala matinɛ kelen ne sigilen filɛ n kɔ tuguni miiri ni hami na ala yɛrɛ tɛ hinɛ na ka kanu ka bana in nɔgɔya ten sa pour que an bɛɛ ka k'an yɛrɛ ye su mɔgɔw bɛ kamana gana tile mɔgɔw bɛ miiri miiri la fo ka madinɛ fiyɛ fiyɛ a sen kan masa aramani wali dugu jɛ hali madinɛ mana ne fo ka sababuya kɛ nin ko ka sɔrɔ sɔgɔma dugu mana jɛ madinɛ bɛ na ne fo ne ka n'ale fo madinɛ Tanisha ni sɔgɔma nse e dun ma taa ne fo yan fɛ ne kun bɛ maa de kɔrɔ madinɛ ne y'a f'i ɲɛna k'i ka bɔ i kelen na ten tɔ depuis kan ka bana kɛra e madinɛ sigilen b'i kelen na i bɛ mɔrɔmɔrɔ la ni merimeru na i ka gɛrɛ mɔgɔw la Tanisha ne gɛrɛla o fɛnɛ na maa bɛ sokɔnɔ na ne t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na a fɛnɛ kelen b'i sigi yan sokɔnɔ ka ne a sigi foyi tɛ yen e kɔni b'a dɔn an bɛɛ de bɛ du kɔnɔna in na yan nɔ da sɔgɔlen de bɛ ka ye kan tɛna se ka bɔ ka taa yɔrɔ si la i b'i sigi i sigi gɛrɛ mɔgɔ la a bɛ dɔ bɔ mɔgɔ hakilina t'a la Tanisha maa ka bana sigi bonni tɛ yan i ko mun madinɛ ko bonni wa subahana kuma ye sɔgɔmada in na maa y'o ye subaga maa kɔni maa bonnen de don maa bonnen don dɛ ne bɛ wuli ka taa ɲɛɲini a ye taa ɲɛɲini dɛ maa ka bana ye bonni de kan bonnen tɛ bana wagati de b'a la ayi ko bana kuma de don o tɛ fa ta ye fa ninnu ye bonni de fa kɔni ye bonni de fa bɛɛ tɛ bonni ye dɛ maa kɔni ta ye bonni de e y'o fɔ mun fɛ mun y'o yira i la dɔ y'a bonni dɔ kɔni y'a bon o kumana madinɛ o e bɛ fɛ k'a fɔ dɔn ko ne yɛrɛ de ye subaga ye o la sisan ayi e tɛ dɛ donc kan b'a la ko subaga donc ni fa wulila a la dɔrɔn ne de don wa Tanisha ne bɛ sɔn k'o fɔ e ma ne y'a fɔ ten dɔrɔn mɔgɔ kamanagan cogo bɛ kuma sugu bɛɛ de fɔ maa ka bana tɛ ka nɔgɔya aw ko k'a bɛ taa ɲɛnabɔ dɔgɔtɔrɔso la olu si tɛ k'a ɲɛnabɔ ne ye wagati min kɛ n ka fiɲɛ bolo kan ta surunya l'o yɛrɛ la fɔlɔ wa ne y'a f'i ɲɛna n k'i hakili sigi madinɛ sinon fa bɛ wuli yɛrɛ la ka fara kan ka koyi i tɛ ko lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen e hakili ko mɔgɔ ka depuis fa wulila kan ko mɔgɔw sigilen don a bɛɛ bɛ boli la i sen kan min kan ka min kɛ bɛɛ bɛ k'a ka kɛta kɛ mais n mana ko kɛ cogo ni ala kuma se a tɛ kɛ o ko kuma de bɛ ko bɛɛ la nin fɛnɛ mɛnna dɛ kabini kuma janfa bɛ muso la a tɛ ka nɔgɔya
e kun tɛ fiɲɛ to ale ka bana in dun tɛ ka ban su fara tile ka tɛnɛ sɛ ne tɛ sunɔgɔ yɛrɛ ne tɛ sunɔgɔ ne bɛ si ɲɛna kudayi fo ka dugu jɛ ala ka jisuma k'a fura ye amina ayi nin ko kɔni kan ka ɲɛɲini dɛ nin ko bɛ ɲɛɲini de wala nin bɛ ɲɛɲini dɛ m'a bona de dɔ y'a boni buramuso ne yɛrɛ tun bɛ ka nin yɛrɛ de fɛ ani sɔgɔma San sɔgɔma. buramuso dɛ Ala ka tile yɛrɛ. Amina. Ala ka garijɛgɛ foni ka minɛn ko nɔgɔya. I ni cɛ kan bɛn. Ala ka furu fɔ ɲɔgɔn kɔ. Amina. Ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛ. Ala ka minɛn ko bɛɛ nɔgɔya. Amina. Ka kɛnɛya kɛ. Amina. Ala k'o dɔn minɛ ala k'a ɲɛw mɛn ɲɔgɔn Amina. buramuso kɛ ne bɔra madinɛ fɛ yen sisan buramuso n'an ma madinɛ ka koleji ɲɛma jɔ ne yɛrɛ bɛ ka siran walayi madinɛ kana na bana ka fara kan wa Ne y'a fɔ Dinɛ k'ale kana si fɛ a ka yen sili to yen. madinɛ ne yɛrɛ y'a fɔ ye madinɛ tɛ ka sɔn madinɛ ko k'ale se ko ka na yan ko ka kanu to yen fɛ mɔgɔninfin denmisɛnnin dun filɛ nin ye tant que ni bamuso banabagatɔ de tan to ni ma ka gɛrɛ mɔgɔw la fana a bɛ jɛ kunkolo kan madinɛ bɛ ekɔli la n'a taara kilasi kɔnɔ a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ O ye tiɲɛ. bamuso bana yen nɔ i bɛ taa ekɔli la i bɛ mun de fɔ yen nɔ A ma nɔgɔn. ne y'a fɔ ye n'ale sisan nɔ madinɛ sigi yen nɔ ko madinɛ k'ale ma da la ko ni kanku ka bana ko gansan don ko dɔ ye kanku bon de A bɛ k'o de fa. awɔ ko kuma dɔ la ko kanku bɛ to ka fɔ ko subaga ne yɛrɛ ko a ma ko mana n ko subaga kanku bɛ to ka subaga ma ko ne de e bɛ fɛ ka fɔ ko ne de ye subaga ye yan ko ayi k'ale m'o fɔ dɛ ko mɛ k'ale kɔni tɛ ka se ka ma ka bana in dɔn k'o ye subaga bana de Ne bɛ taa k'o bonna de i tɛ se ka taa kuma madinɛ Awɔ, n fɛ bɛ taa kuma fɛ. I kɛ po n bɛ taa kuma fɛ. Denmisɛnninya de b'a la san bura. denmisɛnninya mana k'i la cogo o cogo ka mɔgɔ fɛngɛ nin ye nin ma ɲi buramuso i dun ka kuma madinɛ fɛ a bɛ ko mun na nin a k'a dabila nin tɛ nin ko in tɛ ko ye dɛ Kɔni bɔra de o. O bɛ se ka kɛ cogo di? Dina, a dun kɛra cogo di? tɛnɛ o sa ni sɔgɔma Nsan sɔgɔma. a ma kɛ cogo la Mun bɛ yen nɔ? jumɛn bɛ yen Ayisa de taara fɔ ne ɲɛna sisan k'e sigilen don ko maa ka bana tɛ gansan yɛrɛ ko bonni de y'a don n'a ta bɔra tan. tɛnɛ o sa aw yɛrɛ bɛ maa ka bana in don a tɛ ka nɔgɔya yɛrɛ a tɛ ka nɔgɔya maa bonnen de don Ko a bɔn a Madinɛ. n'a m'a bon so kɔnɔ a y'a bon kɛnɛ ma Ni ma nin ba taara diya kuma tɛmɛ ka bin da kɔnɔ jɔn b'a bon? N'a ma boli kɛnɛ ma a bɔnna so kɔnɔ e bɛ fɛ ka fɔ ko jɔn de y'a bon? ne kɔni y'a fɔ dɛ Ne bɛ ɲininka o. Nin du in kɔnɔ e bɛ fɛ ka fɔ ko jɔn de e b'a bon a fɔ du in kɔnɔ yan ne ye wa karamɔgɔ o ye Ayisa. tɛnɛ o sa ne ko e yɛrɛ bɛ yɛlɛ la ne ko e yɛrɛ de wa A fɔ dɔrɔn den ko yɛrɛ ne b'i ba taara diya fara ne b'a bɔ e mun ɲa ne ye? e kɔni bɛ yɛlɛ la i yɛrɛ ma buruburu a fɔ dɔrɔn k'i Ni n'a mɛn da tuguni ko bon de ye kanu ka fa ye. Wa ne ma tɛ ne fa sigi ne taga la. bitigi la i m'a kɔlɔsi O de kama ne ye nin fɔ so tɛ fa k'a den ka munu ma. E ba tilegan dere fabilen bɛ kari o la ko bon de don. Ni bon na an bɛ wuli k'a ko sɛgɛsɛgɛ. An k'an tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ ko bon de don. Ni n y'a mɛn i da han walayi n'i ye kuma mɛn baladen da han a bɔra balaga de da kɔnɔ. N k'a mɛn i da tugun. sigilen bɛ mun miiri la yan nɔ an sɔgɔma maa ni sɔgɔma a bɛ cogo di a tɛ cogo la kɔri baasi tɛ baasi foyi tɛ dugu ɲuman jɛra awɔ ala ka tile yɛrɛ ca amina yarabi ala k'o dɔn mɛ i tɛ ji dɔ jan an kɔ awɔ i sigi ji dɔ jan an kɔ sigilan ta i k'i ka ji jan an kɔ i bɛ ka se ta i ni sigi mago de b'e la ne bɛ fɛ o de ka ɲɔgɔn ye ka ca dɛ i ye sɔni a ɲɔgɔn ye a kɛra cogo di b'a kɛ i b'a dɔn ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna walayi o ye kuma jumɛn fɛn min kan n ka bana in bɛ fɛ ka je madinɛ hakili kan de i cogo di tan depuis kanku banana madinɛ tɛ ka k'a yɛrɛ hali madinɛ tɛ gɛrɛ buna hadamadenw na n'i ko ko madinɛ hali ne ko madinɛ ma n kana si yan denni ma sɔn diɲɛ kɔnɔ k'ale tɛ se ko ka bɔ a ba kɛrɛfɛ denmisɛnnin dun filɛ nin madinɛ ye denmisɛnnin ni nin bana sugu bɛ mansa la ni ɲɛ b'a la kuma bɛɛ a bɛ magatɔ ko ni fɛnmisɛnnin na a yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko madinɛ ko hali sɔgɔmada ne ma ko kanku bɛ tagama na ko farikolo bɛɛ bɛ ka sɛgɛn k'ale tɛ se ko k'o ye ko ka tɛmɛ o la ten to ko kanku ka bana ko gansan tɛ k'o bonna de ko wa ko kanku tun bɛ to ka fɔ ko subaga ko o bonna de fɛn min a bɛ fɛ ka je madinɛ hakili kan an tɛ lajɛ ni diɲɛma jɔ de n y'a faamu baasi t'a la n bɛ n ka kɛtaw kɛ n b'a ɲɛɲini k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka ja ka y'a faamu
n'a ma ka taa ko ji bɔ sisan. Y'a faamu. Filancère. Amo. Ani sɔgɔma. Zan sɔgɔma. Wa. Somo. Ala sɔnna. Ala ka tile yɛrɛ. Amin. Ala ka garijɛgɛw foni. Amin. Ala ka minɛn ko nɔgɔya. Amin. Ka ni muso kan Amin. ka ɲini fɛn bɛɛ sɔrɔ. Amin. Ala ka garijɛgɛ ɲuman di. Amin. Sini kɛnɛ laban ko ɲuman. Amin. Si gɛrɛ gɛrɛ tuma. Amin yarabi. An ka laɲini bɛɛ lajɛlen. Amin. Si. Ala k'o dugawu minɛ. Amina. E dun muso la ka taa min? Ne kuma taa yɔrɔ la koyi. Ne kun bɛ ka kuma Madina yɛrɛ de fɛ. Aisha ye ci fɔ ne ɲɛna. Ne taara kuma ale yɛrɛ de fɛ. O ci jumɛn? Ko Dina bɛ ka fɔ ko ale ma dala ni kan ka fan ye gansan yɛrɛ ko bon de don dɛ ko don o don k'a bɛ kule ko a bɛ. Aisha y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna. A y'a fɛ yan. Ne kun taara Dina ne taara a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Baasi tɛ. N y'a faamu. Awɔ. Maa dɔn bɛ min kɛ. Awɔ kuma fɛ dɛ karamɔgɔ. Ayi n bɛ kuma fɛ o ye jagosa ye. Si. Adam sama na anda drama merba cikalena cuma gara tani ya bang kono beli-beli ba fimane nian pakan so kadiya de jaman kangalajan Dina ko. Ramso. A kɛra cogo di? Wa ne taara ko ne bɛ taa ka ji bɔ ka n ne ka ji bɛɛ bɔ ka n girinna ka danaya ka ji bɛɛ bɔ. Ramso ina mɔgɔ faga ni cɛtigi. A ka ɲi ten min yɛrɛ kan ka ji bɔ. Ko ka n ka ji bɔ wa? E ji bɛɛ bɔ. A wulila a mɛnna. Debi dugu jɛra ne ma ye. Kana beli-beli jalan kangalajan iba faga bata kena nyala nyala kiri basa Fatila i b'a masɔrɔla de. Ni mana ko tun ne ka ji bɔn ka dɔrɔn. Kamu gak sore deh. Kamu basa dananya na basa tebo basa ni basa ni basa ni Sarah Ramso tɛ. I Allah Ramso bɛ ka ji nɔgɔ ta k'a min. A bɛ ka min masa. Ramso kura ma ko jugu kɔni k'i la. Ne ma bana. Ne ma bana ye soni ta ka bɔ n buramuso kɛ. Fɛn ha ne yɛrɛ kamana gani bari don fɛn don dɔ la papa kana na fɔ k'a bɛ kanwu ta fo ka taa n'a ye Fato marayɔrɔ la. N'o dun kɛra dɔrɔn o ye baarabari an k'an kɛ cogo bɛɛ la pour que kanwu kana taa Fato marayɔrɔ la. E tɛ Dina la. Ni y'a ye fa yɛrɛ ma taa yɔrɔ la fɔlɔ Dina tɛ ka se ka foyi k'a yɛrɛ kɛ wallahi ni papa taara ni kanwu ye Fato marayɔrɔ la. Fɛn fa bɛ don Dina yɛrɛ la. Buramuso dɛ ne yɛrɛ hakilina o yɛrɛ de.
n'a ma wuli ka solution ɲini wallahi karamɔgɔ ye mɔgɔ min ne kan ka ko ninnu bɛ ka juguya a b'a fɔ k'a b'a ta ko ka taa n'a ye kabano la n'a dun taara n'a ye kabano la o y'a mago sara fa bɛ don dinɛ la parce que ala yɛrɛ bɛ tantɔ dinɛ yɛrɛ tɛ ka lafiya dinɛ tɛ ka se ka foyi k'a yɛrɛ e tɛ se ka weleli kɛ aw ka dugu la n'a fila bɛ sɔrɔ yan buramuso ne t'o mɔgɔ dɔn an ka dugu la koyi ne t'olu mɔgɔ foyi de dɔn an ka yɔrɔ dun an kɔni ne bɛ boli kɛ pour que ka fura dɔw ɲini yan yɔrɔ la yan nɔ ka k'a la ni fura sɔrɔ la tuguni sinon n tɛ ko ye dɛ fa dun filɛ nin n'a bɛ ka fɛn kɛ a dɔw bɛ yen nɔ a bɛ mada a bɛ wuli a bɛ mada a bɛ wuli ka mun ta in yɛrɛ ale ta o ye wagati dɔ la a bɛ kɛ komi fa t'a la mais wagati dɔ la a bɛ tila ka boli tuguni e k'a lajɛ a taara jinɔgɔ ta k'a min e nana cɛ ni fatɔya yɛrɛ tɛ mɔgɔ bɛ nin kɛ ne de kɔni kamana bɛ gana an ka fura dun ko yira kun tɛ ala la an ka di ala ma bɛɛ ne y'a kuma fɔ kuran ɲɛna ni fura kɔni ma ɲini nin ko la dɔrɔn walahi a bɛ kɛ bari an ka boli kɛ cogo na sugu bɛɛ la pour que fura ka sɔrɔ na fɛn yɛrɛ kamana gantɛ ne ka madinɛ ta in denni yɔliyɔlila k'a cola sen kan hali dumuni madinɛ tɛ se ka dumuni k'a yɛrɛ ala ma ɲuman ko yira kun tɛ la e b'a bɛɛ kalama an b'a ɲini fɛ e min ye fabilen ŋaŋani don kan na tilegan diri fɛ ala an b'a ɲini fɛ ka fabilen ŋaŋani ta ka bɔ kana minɛ kɛ wale ma dɛ a minɛ woloden ma i k'a minɛ anw yɛrɛ ma ala i ka fabilen ta ka bɔ kan la sugo ni dugu cɛ se tɛ mɔgɔ yɛrɛ se bɛ e de danni masa ye se kɔni kɔnɔ e ɲɛ tɛ tugun an b'a ɲini fɛ i k'a kɛ an kuntigi mamadu kama kisi ni nɛɛma b'a ye salala wasa i ka fabilen ta ka bɔ kan la n'o tɛ se t'an ye bilen koyi buramuso ko an taara ka kasi dan wallahi buramuso ma a bɛ ka jinɔgɔ ta k'a min i m'a mun ko an taara ka kasi dan wallahi an b'a kɛ cogo di Madinɛ na ban sɔgɔma man ka fara bɛ ka don i la bɛɛ y'o fɔ mun na e bɛ ka tɛmɛ ka taa fɛ ne bɛ ka bɔ ɲɛgɛn e b'o ta k'e man di ban ne hakili tɛ la yɛrɛ i b'a dɔn dɛ gɛrɛ n'i ka gɛrɛ ne bɛ bugɔ ne bɛ bugɔ e bɛ taa ka ne da mun de b'i la foyi tɛ ne na foyi tɛ na cogo di i jɔ Madinɛ e bɛ ka taa ekɔli la kɔni i bɛ ekɔli sigi régulièrement kɔni ban ne taara ekɔli la jɔn b'a janto maa na ko jɔn b'a janto maa la wa mɔgɔ tɛ k'a janto a la o ne de bɛ sigi a kɔrɔ Madinɛ ne ko e kelen de bɛ du in kɔnɔ yan nɔ mɔgɔ tɛ yen nɔ e kelen de bɛ du in kɔnɔ wa tɔ ye wɔɔrɔ de yan ou bien e kɔnɔ ko kan wa ko bɛ jɔrɔ ka tɛmɛ ne kan nin i tɛ sabali i tɛ denmisɛnnin dɛ kana to an ka kɛlɛ nin ko la dɛ i tulo bɛ ne la o tɛ an tɛ k'a ɲɛɲini wa an sigilen don wa dugu bɛ jɛ bɛɛ bɛ jɔrɔ n'e kelen Aïcha tɛ ne kɔrɔmuso tɛ bɛɛ bɛ ka jɔrɔ nin ye i tɛ nin dabila i tɛ denmisɛnnin dɛ i y'a faamuya nin tɛ nɛgɛnɛgɛli ko ye dɛ i yɛrɛ kɛ muso ye an bɛ ka fura ɲini fɛn min na i b'o ko fɛn fɛ taa bɔ ɲɛkɔrɔ Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.